Yirimajo Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco-arabe kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco-arabe kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco-arabe kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondo ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba o kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco-arabe kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco-arabe ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kuranin na ale dayɛlɛla nin waati in na denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen don ɲamakɔrɔ kuranin na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ fo ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kuranin na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limanaw, doctorate jango nyese bien turko la adamade la koy fiew fo ka soro iye bana nyenyini ka don na kari me ga sababu ga sika dangari ke adamade ke nyina mayala ko kele ke bo mo fare ko la wa o era ti nye fiew fo ka soro iye la ko so nyuma segere afle aw koro École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée on veut ba ko ya kalabankura femi santé bara nyuma yesa nimbala dere beke École de santé na Bolofara Chama la École de santé Kalajata on a fleke on bolo jigiye formation de qualité doctorate siraka mimi se galo ka fo o ka démission ka futina yelenye o pela de lebi kala ni lakol so daga bana nuna o ko professeur de flani cycle niveau de technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle no niveau bac infirmier d'état sage-femme biologie médicale
formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matronika nin bɛɛ lajɛlen dasigilen don école de santé kalajata n'a bolofara caman institut de sciences médicales gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yɔni jama ka caya u tɔgɔlen de filɛ anw fɛ kalabankura yan hôtel wasulu kɔfɛ de coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20. Kalan kalan ye siniɲɛsigi. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle an ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la a warisara procédure bɛ cogo di aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka min kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw tulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw tulo kan. Va, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Et mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 10 wolofila 36 75 ngo 98 10 wolofila 36 45.
an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn école ta labɛn baara labanw yaasa kuma ka se ka di jamanakuntigi ma ale ka a kuma kan o baaraw kɛra kunungo primature la bɛ premier ministre ye ale ye ministres bɛɛ lajɛlen wele baara minnu kɛra u nana kana dantigɛliw kɛ baara min bɛ bi n'o bɛ se ka kɛ mun tɛ se ka kɛ kalanso jumɛn ni kalanso jumɛn dayɛlɛlen no jumɛn ni jumɛn bɛ yen ninnu baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen o ɲɛ yira la premier ministre la ale fana ko jamana ɲɛmaa o ye ci min kalifa u la olu ye cidenw ye o cidenw olu kan ka kɔmasegili baara min kɛ an na dɔ fɔ o la Mali ale ni irisilakaw ka cakɛda belebeleba bɛna na u bolo don ɲɔgɔn bolo kuranko o bɛ a la bayɛlɛmali n'o ye kɔɔriko ye o bɛ a la ka taa se nin waati in na fana min ye an ka kuranko ka taa se kɔɔri bayɛlɛmali ma an ka jamana kɔnɔ yan ale ni taji marayɔrɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen u da donn'o la korokaw k'olu kɔni ka gurupu banna dɛ maasinakaw fɛ misi dɔw olu suyɛnna total baarakɛlaw olu farala sina bɛɛ fo kan Amadu Ba bɛna ɲɛfɔli k'an ɲɛna o la Dezo dugumaaw olu kɔni ye muruti boloda kunun dɛ sabula sanubɔyɔrɔ mun b'u fɛ n'o sinuwaw kan ka taa kan u y'a yira sa k'a fɔ ko olu ma sɔn o waleya o kɛra cogo min an na o da aw tulo kan min ye nin waati in na sa an bɛ se ka min fana fɔ garabali min bɛ zone industrielle la o mɔgɔw kɔni olu wulila a mara sɔrɔdasiw minnu ye ɲɛmɔgɔya sɔrɔ polisi kunda olu taar'u ka jala yira u ka ɲɛmaaba la n'o ye directeur général la police ye nin ye an ka sɔgɔmada la kuma la kumabaw ye an bɛna minnu walawala sɔɔni sisan aw ye. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na an da bɛna don baabu min na n'o ye an ka ɲɛbila kuma ye an b'a fɔ min ma ko kado ni bi kado a kan ka di maa min ma sa o ye furancɛla fangaw ɲɛmaaw ye an ka jamana saba ale kɔnɔna na Colonel Assimi Goïta ka taa se min ye général de brigade Abdraman Chani ma ale ni Ibrahima Traoré ni bɛɛ lajɛlen ma wele Ibe capitaine Amara an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye jamana saba in ye olu kan ka u hakili to u yɛrɛ la nin waati in na ka da mun kan Amara dugutigi denbugɔ ni sigiti ɲɛ ni maa min b'a fɛ ka sanfɛ yiri tigɛ i bɛ dulon ɲuman yɔrɔ ɲini i yɛrɛ la yaasa min ye i bɛ se ka dulon cogo min na ka ɲɛ ka se ka sɛmɛyɔrɔ sɔrɔ ka ɲɛ nin waati laban in na Faransi kalekan don ko f'a ka ninnu la nimisa u ka farali la ɲɔgɔn kan n'o ye AES jamanaw ye o hukumu kɔnɔna na sa a kalo damadɔ ye nin ye min ye CEDEAO ye ale kɔni kun bilara ka baara caman kɛ yaasa min ye nin jamana saba u kana se ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na cogoya si la Faransi y'a dɔn k'a fɔ nin waati in na bɔli waati bɛ ka surunya janvier kalo nata tile 28 o ye don ye don min b'a yira k'a fɔ Mali Burkina Niger olu kɔni olu ka bɔli CEDEAO la o bɛ kɛ o timɛnen ye yanni o cɛ sa Faransi kɔni bɛ wuli ka jɔ la yaasa fanga in dɔ la kelen bɛ se ka dafiri cogo min ale ka se ka i sago sɔrɔ o jamanaw olu kɔnɔna na min ye AES ko ye ale ko bɛɛ lajɛlen ka jɔ jamana saba in u ɲɛmaaw b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na wuli ka jɔ cɛsiri u dafɛ jamanaw baɲumankɛtɔnw duguden minnu bɛ yan bololo siraw fɛ fɛn caman bilalen no sen kan bi yaasa min ye AES ye a bɛ se ka ndaraki cogo min a bɛ se ka minɛ cogo min a bɛ se ka lajɔ cogo min a baaraw olu bɛ se ka lajɔ cogo min u kana na ɲɛ sɔrɔ cogoya si la
o fɛɛrɛw n'o dabali olu sigilen no senga Fransikaw ma dogo kabini u ka wolomasiri tabaw kɔni u ka minɛnw cɛ ka bɔ Nizɛrikaw fɛ yen u ka service renseignement mɔgɔw y'a yira sisan k'a fɔ olu bɛ se ka bɔ ka bin ta ka ɲɛsin nin jamana ninnu ma nin jamana ninnu u bɛ se ka u dafiri nin jamana ninnu u bɛ se ka kungo ta ka se u ma wa nin jamana ninnu u tɛna u to yen tuguni sabula olu yɛrɛ tɛ yen Fransika kuma in fɔli a kɛra ka bɛn ni waleya damadɔw ye min ye AES yɛrɛ ye a sigiko fɔlɔ septembre kalo tile 16 san 2023 Mali kɔnɔna na yan u y'a tɔgɔ kɛ ko charte de l'Iptako Gourma Amara charte de l'Iptako Gourma in tɛmɛnen kɔfɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ san 2024 o juillet kalo tile 6 jamanakuntigi saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ Nizɛrikaw olu fɛ yen u y'a yɛlɛma k'a kɛ confédération ye confédération bɛ wolo mun na Fransika nafa kelen min bɛ bi n'o bɛ ninnu jamana saba bolo o ye wari ye u y'a da turu la k'a da jaba la k'a lajɛ nin jamana ninnu u bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la jamana ninnu i b'a dɔn k'a fɔ ni CFA b'i bolo i bɛ sanni kɛ jagoya la wari min bɛ falen n'o ye CFA ye ale bɛ falen Faransi banque de fɛ i bɛ sɔrɔ ka taa sanni kɛ n'i ye sanni kɛ tuguni e bɛ segin ka na o banque kelen de la olu b'u ta a la Amara ka sɔrɔ k'e ka feerefɛn d'i ma wa Faransi de b'a fɔ i bɛ nin san i tɛ nin san i bɛ se ka nin kɛ kabini embargo kɛra Mali la ni Mali sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka ngalabuti ka bɔ o la ale y'o ɲɛ yira Burkina na k'o ɲɛ yira Niger la bi nin jamana saba bɛ feereli kɛ u bɛ sanni kɛ Faransi sago t'a la a dungo tɛ a la o t'a kojuguma yɔrɔ ye dɛ CFA kɔni tant que u bɛ k'o dun u k'a bila u kunna k'a fɔ k'u ka wari dɔw bɛ jigin Faransi wagande kɔnɔ balicogo t'o la tant que CFA de bɛ u bolo Amara aw yɛrɛ ka kuma le nerf de la guerre o ye wari de ye wari ko in de kataba kɔnɔna na sa Faransi ko ale kɔni bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ ni jamana saba dɔ la kelen yanni janvier kalo tile 28 nata in cɛ san 2025 kelen ka bin dɔrɔn tɔ filaw k'olu kɛ maaw ye gɔn kelennabilaw ye o hukumu kɔnɔna na sa yaasa ka se ka jamana ninnu dafiri u ye kunnafonidilaw ɲini u ye bɔlɔlɔ sanfɛla mɔgɔw ɲini u ye seko ni dɔnko tigilamaw ɲini maa minnu bɛ n'olu ma falen u y'olu ɲini nin waati laban in na u ye ɲɔgɔn ye laban dɔ kɛ Faransikaw fɛ yen ni octobre kalo tile 15 min ye farafinna président dɔ tun bɛ a kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ n'olu ka wuli ka jɔ u ka cɛsiri o laɲini ye min ye o ye nin jamana ninnu kɔnɔna na balaw ka wuli su caman ka bɔ bɔnɛ ka kɛ kanga ka kɛ yaasa u bɛ se cogo min na ka jamanakuntigi in kelen bɔ yen u ka seereyaw bɔli a ka dan sira la yaasa olu ka nafa min bɛ sɔrɔ jamana ninnu kɔnɔ o k'o kɛ o hukumu kɔnɔna na u ye yɔrɔba saba labɛn yɔrɔba saba minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ o la Tchadikaw ka lac Tchadi o bɛ o la dugu dɔ b'o kɛrɛfɛla la ko Karamakaw fɛ yen maramafɛnw bilara yen gu minnu bɛ yen ni Boko Haram bɛ o kɔnɔna na olu wuli ka jɔ n'o minɛnw bɛra Amara o kumana suru ye mun ye bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na Boko Haram ye wuli ka jɔ min kɛ dimanche su ka tɛgɛ dugu jɛ ntɛnɛn na ka ɲɛsin Tchad wolomasiri tabaw ma o y'a worobulana jura ye u t'olu kɔ dɛ u ka laɲini ye Niger Mali Burkina minɛn minnu cunnen don olu fɛ yen o kan o ɲɔgɔnna fana kan belebeleba dɔw taara sigi Sɛrɛmakaw fɛ yen min ye Nizeriya ale jamana sanfɛ sɔrɔdasiw bɛ labɛn na yen Parc W min bɛ Bɛnɛnkaw fɛ yen o fana labɛnw bɛ ka sigi sen kan nka min ye Nizeriya Sɛrɛma ye ale de bɛna n'a to Mali Burkina Niger dancɛ minɛn bɛ se ka na di olu ma cogo min dafirili o ka se ka kɛ wolomasiri tabaw kana se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na Amara nin bɛɛ dugu ma bɛɛ ɲɛ b'a la bi k'a fɔ k'an ka bɔlɔlɔsiraw k'a ka kalan kibaruya tɛ di fu kibarudilaw tɛ baara kɛ fu bɔlɔlɔ sanfɛla tɛ baara kɛ fu jɔnni bɛ jɔnni fɛ jɔnni tɛ jɔnni fɛ mun ye mun ta ye mun tɛ mun ta ye o de la n y'a fɔ n ko kuma dɔw la jateminɛ ka kɛ i bɛ dɔ ye i b'a fɔ k'i ka maa don k'i jigi d'a kan k'i sinsin a kan k'a k'i ka ko fɔ ɲɔgɔn ye AES jamana ɲɛmaaw anw bɛ min dɔn u bɛ min dɔn o ka ca o ye Amara nin ye anw ye saloli min kɛ jɔrɔna min bɛ an na o ye k'a fɔ bi maaw k'u hakili to u yɛrɛ la duguba fara dugumisɛn kan
aw kana foyi minɛ fitini na tuguni a y'a dɔn k'a fɔ bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la maa min tɔgɔ bɛ mɔgɔw da n'u bɛ k'a buruja k'a nɛni k'a lajaba o ye Modibo Kone ye a tɛ ka kɛ kunfɛ o sabula ale bɛ k'i sen na fɛn caman de ka k'olu kari u fan kɔnɔna na a bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri mun kɛ bi o de kama a tɔgɔ tiɲɛnen don Van kana mɔgɔ lamɛn dɛ taa n'i ka baara ye sabula n'i ko maaw kɔni k'i b'u ɲɛ i bɛ senga caman min kɔ nka laɲini ye min ye o ka kɛ yaasa jamana bɛ se ka lafiya an ko in bɛ ɲɛnabɔ dugudenw maliyɛn bɛ fan o fan kɔ kan ani kɔnɔna na n'a ye fɛn fɛn mɛn a ye faamaw ladɔnniya n'a ye sigana fɛn fɛn ye a ye ɲɛfɔli kɛ faamaw ye nin kalo nataw nin don nataw nin sanga nataw a bɛna gɛlɛya fɛn caman bɛna kɛ a bɛna mɔgɔw kabakoya minɛliw bɛna kɛ mɔgɔw bɛna siran nka u k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i kuntilenna kɛ kelen ye Faransi ko ale kalekan Niger base b'a bolo ye bi u kana superkan fila jɔ ye ka goudron yɛrɛ dilan yaasa ka bɔ serma la ka se ka jigi ka na fo zone de 3 frontière la Mali ni Burkina dancɛ la maramafɛnw b'u bolo parc VW fana na Benengaw fɛ yen nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma donnen don OTAN fɛ wa anw yɛrɛ fana ni Algérie dancɛ armée ye wulikajɔ min kɛ Tinzaouatène o ye koba de bali nin waati in na o de la sa force spéciale min bɛ yen bi n'o sigira sen kan AES jamanaw fɛ o fana ma jiw ye tireur d'élite minnu fana sigira sen kan ka drone ni fɛn minnu ɲini yaasa ka se ka jamana lakɔlɔsi nin bɛɛ lajɛlen tɛ sinsin ni jamanadenw yɛrɛ ka dɛmɛ tɛ sɔgɔmada in na nin ye an ka cadeau ye amara an b'a dɔn k'a fɔ u bɛ fɛn caman kalama ka tɛmɛ an kan nka an ye mini min mɛn n b'o de f'i ɲɛna anw t'a bɛɛ dɔn anw bɛ dɔɔnin dɔrɔn de dɔn a dɔɔnin yɛrɛ kɔrɔ y'o ye an ka nin fɔ an ka jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na n'aw ye fɛnw ye bɔlɔlɔ kan aw kana girin ka da u kan n'a ye kumaw mɛn a kana girin ka kisɛ dɔw la n'u ye fɛnw bila fɛnw kan a y'aw ɲɛma jɔ a k'aw hakili sigi a k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ min na bi an bɛ yɛrɛ ɲini de la fɔlɔ dɛ lɛrɛkutigɛ o n jɛra n ka sarakɔ o n taara yan fɛ o an bɛna miniti 100 kɛ o an ye miniti 30 kɛ o an bɛ fɛ ka fɛn fɛn kɛ o an k'an ka jamana sɔrɔ fɔlɔ amara ni bolokoli ma bɔ bilakoro ka npogo bɛ segin a ma dɛ o ɲuman ye min ye yaasa bolokoli ka kɛ an k'an jija an k'an cɛsiri an k'an k'an ka jamana fɛ ne m'a fɔ mɔgɔ ka kɛ ninnu sɔrɔsiw fɛ dɛ an tile kelen m'u fɔ maa ye nka an bɛ min dɔn jamana bɛ cogo min na bi n'an y'an kɛ k'an ta an ka nafa fɛ k'an ta an ka sɔrɔ fɛ ka bɛɛ ka kuma lamɛn k'a fɔ ko bɛɛ ta bɛ se ka bɛn ni bɛɛ ta bɛnna kɔni ni bɛɛ ta ɲɛna n'a bɛɛ sera ka to yen ten an bɛ bɔ jamanajan fana na dɛ wa jamana saba in bɛɛ la jamana min mɔna bɛ Faransi la n'a bɛɛ ye o ye Mali ye u ko k'u tɛ Mali ta kɛ ni marifa ye koyi u bɛ marifa ci kɛ dɛ nka ko Maliyɛnw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na u caman u bɛ se k'u ka jamana yɛrɛ chauffer yɔrɔ min k'o ye bɔlɔlɔ sanfɛla de ye Amara ko ni yen kalayara sisan sigasiga bɛ don Maliyɛn caman kunkolo la jɔrɔna bɛ don Maliyɛnw na u ja bɛ tigɛ kuma minnu kan ka fili fo minnu kan ka kɛ ko Maliyɛn ko n'i ye fɛn kelen ci maa kelen ma Mali la k'a bɛ bɔli kɛ ko tɔ bɛɛ b'a sɔrɔ u ko ten ko Mali ta k'u bɛna n'o kɛ bɔlɔlɔ de ye kosɛbɛ Amara ONG dɔw b'u bolo u y'olu sigi sen kan k'a lajɛ k'a fɔ lac Tchad kɔnɔna na gun dɔw bɛ yen mɔgɔw b'o gun kan masiba baden de bɛna na wuli o gun kan n'o kɛra o ONG olu bɛna k'u bɛna furakɛli kɛ k'a sɔrɔ marafatigiw don an ka hakili to an yɛrɛ la Burkinakaw ka jibo Médecins Sans Frontières ko a bɛ kasa kuruli tɛ koyi u minɛna de Burkina y'u minɛ de fo ka fɔ mɔgɔw ɲɛna u minɛna u taara u tɛgɛ maa de kasa ba kuru gansan dɛ u tɛ frontière baara la u tɛ santé baara la u tɛ foyi la n'o tɛ minnu bɛ pan an fɛ yan don o don ko droit de l'homme Human Rights Watch a donna ta bɔra ta cɛ min bɛ France 24 kan n'a ni terroristes bɛ kuma olu ɲɛ t'o la min bɛ ka kɛ Palestine la u ɲɛ t'o la Gaza bɛ cogo di bi Liban bɛ cogo di bi u ɲɛ t'olu si la olu si tɛ droit to olu la l'homme tɛ olu la foyi foyi olu ka ɲi ten wa donc an ka hakili to an yɛrɛ la
an k'a dɔn k'a fɔ yani janvier kalo nata tile 28 cɛ Amara jamana ɲɛmɔgɔ kɔni b'u se la nka a tɛ taa jamanadenw kɔ cogo si parce que n'olu sera ka faamuya kɛ ka don k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na armée kɔni ni sécurité ka côté la ala ta kɔfɛ baara bɛ sen na a jamana saba in bɛ baara la fɛɛrɛw caman sigira sen kan mais Amara a ye n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo y'i yɛrɛ ta ye dɛ an k'an jija an k'an cɛsiri an minnu ye jamanadenw ye an jɔyɔrɔ ka ye nin ko in na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na n'an ka baabu tɔ ye. ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ ye ŋɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibo n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛ walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. ayiwa n'an bɔra école kalifa la an bɛ taa kulubakaw fɛ yen mali ale ni irisi jamana ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na min ye irisilakaw ye olu ka cakɛda ɲɛmaa dɔ o nanen no an fɛ yan jamanakuntigi colonel Asimi ale kɔni ye u bisimila kumaw ye tali kɛ min na sa min ye an ka kɔɔri ko bɛ se ka cogo di taji ko bɛ se ka sigi sen kan cogo di kɛnɛ in kan ye lajɛ in na sa n'o o ye bisimilali ye minisiri min bɛ an ka dɔnnibaakow kunna ani ni yɔrɔbaw jɔli ale tun b'a kɛnɛ kan sɔrɔ minisiri o fana tun bɛ a kɛnɛ kan maa min bɛ sa n'o nana n'o bisimilala n'o ye conseil d'administration groupe Yakara ɲɛmaaba ye ale kɔni ye bisimilala Irek Saliou ale de don a y'a yira kunnafonidilaw la sa k'a fɔ ko jamanakuntigi ye u bisimila olu bɛna u ka jɛkulu n'o y'u ka baarakɛyɔrɔ ye n'o ye Yadrani a bɛna sigi Mali kɔnɔna yan a kan ka sigi ka baaraba minnu kɛ Amara o bɛ tali kɛ sɔrɔko ta nasira de la kosɛbɛ min ye sɔrɔ yakubali ye a y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ni Mali bɛnkan minnu kun kan ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan kunbabaw u y'olu don sɛbɛn kɔnɔna na sɛbɛn min kɔni n'o o kɔni sigira sen kan siɲɛ wɛrɛ sa ko u kan ka na min ye bɛnkan in ye k'a tɛgɛnɔbilali in kɔfɛ sa olu yɛrɛ kɔni bɛna joona la ka se ka na u ka baaraw daminɛ u ka maa falenw u n'olu nana ɲɔgɔn fɛ baaraw kan ka kɛ yɔrɔ min na u y'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ a ko min ye ale ka cakɛda ye n'o ye Yadrani ye ne bɛ bɔ irisilakaw fɛ yen ale kɔni kan ka rafineri dɔ sigi an fɛ yan n'o ye sanu koyɔrɔ ye k'a jɛ pasi Mali jamana yɛrɛ bɛ se cogo min na ka taji sɔrɔ ka bɔ kɔ kan min ye kɔɔri ale bayɛlɛmali an ka jamana kɔnɔ o usine u bɛna n'o fana sigi u ko k'u nisɔndiyalenba de bɛna bɔ Mali kɔnɔ yan ka segin ka t'u ka jamana na sabula Asimi Goyita ye hakilina min yira u la u b'a yira k'a fɔ ko jamana labɛnnen don ka nin baara ninnu kɛ
Irek Salikov akoko ale mi yɛrɛ conseil d'administration ye ko a bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fo u ka cɛsiri n'u ka timinadiya la wulikajɔ la yaasa farafina jamanaw olu bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min. Amara nin waati laban in na kibaruya caman bɛ ka di ka kɛ ni Mali ani sanubɔlaw ka baara ye. Amara ja a bɛ san caman bɔ sanubɔ so minnu bɛ anw fɛ yan Mali yɛrɛ ka hakɛ min bɛ u la u kun tɛ k'a sara. Dugudenw olu ni hakɛ min ka kan u kun tɛ k'a d'u ma u b'u bolola sɔn de. Sanu ale kɔdi kura de sigi sen kan. Kɔdi kura ye ale fana n'a makamaw bɛ ɲɔgɔn na nka yan'o cɛ kɔdi kɔrɔ min bɛ yen o kimɛra ka taa ye k'a fɔ ninnu kɔni tun bɛ sanu bɔ fu de la anw fɛ yan ka musaka cɛ ka taa kɔ kan ka sanu cɛ ka taa kɔ kan jamana ko sa ko komi u minɛna u ka jɔngala fɔ musaka bɛrɛbɛnnen kun daraw kun dɔw y'a sara bariki ale kun ye layidu di k'a b'a sara ni waati na ale murutilen don k'a t'a sara min ye ɲɛmaw ye u y'u wele ka kum'u fɛ u n'u ye sigi ka fɔ kɛ ko laban yɛrɛ la sa Mali y'a yira k'a fɔ komi ko k'u t'a sara ale bɛna n'a jɔ a jɔyɔrɔ la o hukumu kɔnɔna na bariki ale fana bɔlen don ka kumaw caya yɔrɔ caman a fana bɛ k'a ka fɛlaw n'a ka fɛnw fɔ nka a mana kuma cɛ ye min ye u tun binnen don an kan u kun binnen don an kan wa u yɛrɛ jɛra n'a ye k'a fɔ k'u binna an kan u ye wari sara sa o u ye dɔ sara sa o u kɔni jɛra n'a ye k'a fɔ k'u tun bɛ ka min kɛ yan k'o ti sariya ye o tɛ bɛn u kun tolen don min ka d'u ye u b'a kɛ ka kɛ ni dugujukɔrɔkaw ye Jibril Jalo ale bɛ sanu bɔ baara ale b'o de ɲɛdɔn ingénieur don géologue don an bɛna ale lamɛn lithium min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɔra a bɛna mun ɲɛ an ka jamana ye kuma kunkurunin don a ye min fɔ Barika TV maaw ye. Wallahi lithium tɛ n'ale ya Soni Mali va être le premier producteur de lithium dans le monde, pas en Afrique, dans le monde. C'est une ressource très stratégique sur le plan énergétique. Le lithium bɛ mɔgɔ bolo bi i mago tɛ ka taa carburant ta k'i bɛna kɛ groupe la k'i bɛ courant cogo min na Assimi ni tile damadama la 3 centrales solaires la n'an tun ye nin kɛ il y a 10 ans an bɛ courant ko problème na an tun tɛ bi a kɔnɔ parce qu'il y avait pas la vision politique. Donc c'est pour dire ko gulongulonnen don et ressources b'an bolo mais anw de bɛ taa an girin mɔgɔ wɛrɛw ta nɔfɛ k'o san ka na n'a ye. Nin ye Jibril Jalo ye ingénieur ale tun bɛ Barika TV maaw olu fɛ yen. Amara an b'a yirila k'a fɔ min ye yanfoyilakaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'o ye Dezo ye a yirala k'a fɔ ko société dɔ bɛ yen ale kan ka taa sanu bɔ yen nka ani dugutigi ka kankɔrɔsigiw de bɛnn'a la a na kɛ préfetlakaw kuma in dar'olu tulo kan ka sɛbɛn yira olu la olu ye jamana ka cidenw ye kɛnɛ kan ye justice fana o fana y'o sɛbɛn kelen de sɔrɔ ka bɔ ni gouverneur yɔrɔ nka Dezo maaw ko olu ka dugu u ni dugutigi u ma bɛn foyi la ko sanu kana bɔ u fɛ yen maa ninnu ye minɛnw de cɛ k'u bɛ taa sanu bɔ a don fɔlɔ u kun ni gendarme dɔw taara yira la ani kumakan minnu b'an bolo k'o fara a kan. A ye ne to yen a kana wo filmer. Bon, effectivement, on l'a la Halaïka vers 14h wati chinois Kuludo Nana Kanafara et à Fiatu Naga de Cornonka. On a fragar de Cornonka ou Kalanini et Baratake, un Mogadamado délégué Kataufe Katoufu, Kuninia Oka Hatinauda, Yaira Nakafo, Puluve
n'a ka kan hakililan kelen kan anw fɛ yan donc depuis ko in daminɛna yira la dugutigi n'a ka conseil la k'a fɔ an tɛ baara in fɛ fiyefiye an t'a fɛ k'a fɔ olu kɔni nana baara ka kɛ parce que autorités de y'u bila ka na baara ka kɛ o juge ka papier b'u bolo gouverneur ka papier b'u bolo ka na se sekal ni commandant ma donc o nana o de kama donc an nana hakilina fan fila ɲinini sɔrɔsi min ye k'a yira u la ne se k'a fɔ ma kɛ baara in tɛ se ka kɛ fiyewu bon olu tun y'a ɲini k'a fɔ an ka taa yɔrɔ dɔw yira u la u ka yɔrɔ nettoyer comme u ka kan ka u ka base kɛ donc pour ɲɔgɔn faamu nana baara ko la waati min na o mana kɛ waati o waati ko u b'a sɔrɔ olu bɛ yen donc ko olu tele fila filɛ u bɛ fiɲɛ kan poussière t'u bolo o nana o laɲini ninnu daminɛ waati min na o de yɛrɛ de kɛra jeunesse ka dimi yɔrɔ ye jeunesse y'a jira k'a fɔ bɛɛ ma kɛ baara min kan k'a fɔ a tɛ kɛ fiyewu an tɛ baara min kɛli fɛ aw bɛ na cogo jumɛn na k'a fɔ ko dugutigi ye yɔrɔ dɔ yira aw la min ma yira an dugudenw la ko ka taa o yɔrɔ nettoyer ka aw ka base kɛ ko min kan ko anw tɛ jɛn n'o ye cogo si la wala k'a sɔrɔ siɲɔgɔn dɔ tun bɛna bili kɔnɔ a bɛ fɛ ka bili kɔndi ka taa ko u bɛ o kɔnpanye ka taa o yɔrɔ in na ka t'o yɔrɔ nettoyer pour que ka se ka kɛ u ka base ye donc o de kɛla denmisɛnninw ka révolteli yɔrɔ ye baara kɔni a gɛlɛyara an bolo kosɛbɛ kosɛbɛ mais ala barika la kabakurunbɔ ma y'a la bon ɲɔgɔn pousse ma ye a la donc an sera ka ko in maîtriser ka don fanga ni denmisɛnw cɛ an kɔni y'an ka manifestation kɛ kɛcogo la min ka d'an ye ka tila k'a ɲini o fɛ fitiri waati nin na en tant que ni siniwa minnu b'u cɛla yan n'u ma bɔ an cɛla an tɛna se ka ɲɔgɔn faamu cogo bɛɛ la u ka fɛɛrɛ kɛ ka siniwa ninnu minnu nana k'u lasegin rapidement ka bɔ an ka dugukolo kan pour le moment o siniwa ninnu olu taara an yɛrɛ bɔra ka sɔrɔ sɔrɔsi ninnu a dɔw kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan na u bɛna taa o tɛ taa an kɔni t'o dɔn gardiw de don ko filɛ o bolo kan inchallah e tele programme filɛ minnu kun nana tuguni an kɔni sera ka olu la kɔse fɔlɔ on sait pas dugu bɛna jɛ k'an to bolo min kan wala tile bɛna bin k'an to bolo min kan ni lahala kɛra cogo min na an bɛ ɲɔgɔn kunnafoni. Sama ke ko ka yɛrɛ bɛ ka papier filɛ a papier b'a bolo n'a fɔra k'a ye na sɔn ka na dɔ ka jamana kɔnɔ ko e bɛna fɔ yan ko bɛnto kɔnɔ k'a fɛ mais a ye tɛ se ka fɛn fɔ dugutigi na a ka dugu cɛ la a tɛ y'i da don o rɔ dɛ parce que min bɛ dugumɔ ni dugutigi cɛ a ye to mais dugutigi a ye nali siɲɛ dɔrɔn dugutigi a ye wale kɔ lɛda la ye k'a bɛna i ka fɛn sigi yɔrɔ min c'était sigi yɔrɔ min n'u ko ko wa ko bɛɛ bɛn ni dugutigi ko ko bɛɛ bɛn est-ce que a b'a dɔn ko dugutigi n'a ka dugukɔnɔmɔgɔw bɛnnen to i ka mɛn a tɛ se k'o dɔn a ye wele yɔrɔ yɔrɔ dugutigi ka sariya ta yen mais ni a fɔra ko fɛn tɛ dugutigi ni a ka dugutigi cɛ o fana tɛ a ka dilan a tɛ se ka yamaruya di dugutigi yala mun bɛ ni dugukɔnɔmɔgɔw cɛ a ye t'o dɔn fo biɲɔgɔn mana se k'a fɔ ko dugumɔgɔw ko a tɛ kɛ ala sɔrɔ baro hakilina min sɔrɔ ka di yɔrɔ min kɔni fɔ n ye o nin ne kɔni ye bi baara ɲɔgɔn kelen k'a yira ɲinatɛ la a ye lon dɔ fɔ min b'o kɔnɔ min an bɛɛ kɔnɔ an n'o lɔn n'o tɛ fɔ bi dɛ a ye lon dɔ fɔ kɔnɔ an b'o bila yen ala si t'aw n'an ka ɲɔgɔn y'o kɔnɔ ka hakili fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sisi ni min bolo o kɔnɔ o bɛɛ kɛ bɛnkan ye ne nana siɲɛ dɔrɔn an fara tɔ waati min na ne nana o bɛ ka kɛ kosɛbɛ kɛ
ayira fana ka ambla da sama ni ran sinu ka do yawo namu yo dinu yar ale ni bara ni jamana bani tanto masi bola ka foko jamala ko ai jamala ne musu da ne kana ya iswari ngatano yubando amaro tu wala ni alate wala atka ni alate ebla kun ya tsaka kai ito waluma ha amara nin tun ye denso ma u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka dugu min ye chinois minnu taara k'u bɛ taga sanu bɔ olu ma fɔ a tɛ kɛ nka u n'u ka kuma u n'u ka bɛnko la min b'a to olu yɛrɛ bɛ se k'u ka nafa sɔrɔ nka nin waati in na k'a to tancogo la olu tɛna jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini mɔgɔ ka bɔ yɔrɔ la ka na dugutigi kelen pe ka yamaruya kɔnɔna na k'a bɛna ka na olu ka dugu kɛ a sago ye k'a sɔrɔ olu ma foyi sɔrɔ a la olu tɛ jɛn n'o ye amara nin bɛ cogo min tabakoto fana bɛ ten tabakotokaw olu kɔni ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen de minɛna u la fo ka se sisan u sisow ma chinois u taalen no yen fana Keɲeba mara la u ye dugu lamini bɛɛ kɛ sa u bɛ ka don dugu yɛrɛ de kɔnɔ wa mɔgɔw bɛ bin cogo min na a dingɛ kɔnɔ mugu bɛ ci u la fana foyi tɛ bɔ a la faama tɛ kuma foyi ne bolo kayi gouverneur général de brigade Musa Sumare a kan ka wuli ka taa nin ko in sɛgɛsɛgɛ autorisation dili ye tiɲɛ ye min bɛ autorisation dili la n'o bɛ dugu ci n'o y'a sɔrɔ o kɛra dugudenw kan ka labɔ o kalama o fɛɛrɛ n'o dabaliw ka tigɛ yɔrɔ bɛ se ka d'u ma cogo min na u bɛ taa sigi yen yaasa u ka dugu u kana na kumaniya a la nka u ye min fɔ olu y'a da tulu la k'a da jaba la ɲɛmɔgɔ yɛrɛ si tɛ yen min bɛ kala don i ɲɛna ka bɛn ni tabakoto ta ye Keɲeba mara la su ani tile olu bɛ maɲumako de la dingɛ bɛ sen u ka sow lamininen don u tɛ se ka hali foyi kɛ hali u ka baara min y'u ka sɛnɛw n'u ka fɛnw ye u tɛ se k'o kɛ jiw tiɲɛni kɔw tiɲɛni fo kungo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen halakira k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o tuma dugudenw bɛ sigi cogo di o la tiɲɛna nin miniko in amara n'an ko société baw ko jamana sera k'olu bolo tɔnɔ min k'u da u kɔ société fitinintigi ninnu fana a ko ka lajɛ koyi nɔn tɛ a dugu ci o bɛ nin kana caya n'an bɔra sanuko kuma na an bɛ an kunda min ye syndicats ka kɛ ni kasobon lafasajɛkulu min bɛ CDTM kɔnɔna na n'o ye commandant Dawuda Konate ale ka minɛli hukumu kɔnɔna na kunun ko min ye lafasajɛkulu minnu bɛ o bolofara kɔnɔ n'o ye kasobon gardien ni administration judiciaire maaw ye olu ni syndicat autonome de surveillance de prison u bɛɛ lajɛlen tun y'u fara ɲɔgɔn kan kunun k'an wele amara ko kunnafoni di bɛ yen an bɛ fama ko ma kuma min ɲɔgɔn welewelew cayara kɛrɛfɛ kumaw cayara u ko non seulement u tɛ se ka conférence de presse kɛ u tɛ se ka kibaruya di mɔgɔ ma wa min ye u ka grève ye u y'o fana dulon o de tun ko k'u bɛ taa grève illimité la a jɛkulu saba n'o ye section judiciaire ye surveillant autonome ye u bɛɛ lajɛlen ko sa ko kabi kunu u ka grève illimité k'u y'a jɔ ko bɛɛ lajɛlen ka baara ta u ko u ye kibaruyaw sɔrɔ kibaruya minnu n'u o bɔra u ka ministre yɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko u tɔɲɔgɔn fila in k'u na segin u ma waati la o la sa ko grève kɔni u y'o dulon k'o baara jɔ o yɔrɔ la olu bɛ segin ka taa baara kɛ min ye Dawuda Konate ye ani Famusa Fɔnba ye ni maa fila kɔni kabi juma don nin kalo in tile 25
u limanaw u teru maa si ɲɛma da u kan Amara an ye min fɔ kunu ko wɛrɛ bɛ ko in na kasobon baarakɛlaw kasobon syndicat u ka se u ka maa mafalo ma ko olu ɲininkali kɛ yaasa u ka se k'u bolo da ko in kisɛ kan nka u ka communiqué kɔnɔna na k'u b'a ɲini u ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na u ka segin ka taa baara kɛ i n'a fɔ u tun bɛ baara kɛ cogo min na kasobon kɔnɔ baarabila dannɔbali min kun fɔra ko o banna pewu jo sariya tigilamaw olu ko k'olu sirannen don CNDH y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛna i sen don sɛbɛn in na k'a lajɛ a ko bɛ cogo min yaasa min ye maaminɛba in o bɛ se ka ban cogo min na an ka jamana kɔnɔna na k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'a to maaw olu ka se ka u hakilinaw fɔ min ye jamana basigi ni lafiya ye olu ka se ka kɛ CNDH maaw kɔni y'a yira sa k'u na wuli ka jɔ kɛ a ko bɛ se ka ɲɛ cogo min garabali min bɛ zone industrielle la ni bɛɛ b'a wele ko Sanfili Garabali Amara k'ale kɔni ale y'u lawulila dɛ bagan feerela minnu bɛ yen olu kɔni a fɔra u ɲɛna sa ko olu ka minɛnw cɛ kunungo kabini nɛgɛ kanɲɛ 4 waati Sorasiw kɔni nana ka kɛ ka garabali fan bɛɛ lajɛlen lamini Bulldozer o fana tun bɛ yen so minnu bɛ yen n'o ye kiosque ni fɛnw ye k'a bɛɛ lajɛlen ni dugumakolo dakɛɲɛ pewu k'a fɔ maaw ɲɛna maa si kana na saga kelen feere tuguni ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye Amara nin bɛna kɛ garabali sabanan ye min kɔni maaw wulila Lafiyabugu ni Jelibugu tɛmɛnen kɔfɛ n'olu taara Drali la min ye zone industrielle ye n'an b'a fɔ ma ko Sanfili Garabali olu fana taatɔ filɛ nin ye o Drali kelen kɔnɔna na nin ye nka o tun y'a yira sa k'a fɔ ko ɲɛmaaw kun ko ka fɛɛrɛ di u ma yaasa cogo min na u bɛ se k'u labɛn nka olu yɛrɛ kɔni balila k'a ye sa kunun sɔgɔma min ye a fɔr'u ɲɛna k'u ka cathédrale sira minɛ koyi k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ Amara i b'a dɔn min ye nin ko in gɛlɛya kabini nin ko daminɛna maa kun fɔlɔ dɔw sɔnna k'u ka minɛnw cɛ ka taa ni tɔw tun y'a kɛ ten ne hakili la o tun bɛ fisaya ko la kosɛbɛ sigikafɔ min bɛ se ka kɛ an bɛ taa yɔrɔ min na sabula gouvernement y'a yira ka ban ko yɔrɔ ninnu bɛ datugu de ko seginkɔ ko foyi tɛ a la tuguni k'a bɛ datugu n'o ma ɲɛ yɔrɔ min bɛ yira aw la aw bɛ taa yen de la sisan ka sɔrɔ ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni gouvernement ye nin t'an bolo yan nin t'an bolo yan a ye nin na mɔgɔ ka se ka bɔ o kalama k'o lakali baara ka se ka kɛ ka ɲɛ n'o tɛ dɔw hakilila tigɛlen bɛ to k'u bɛna to yen dɔw y'u ka minɛnw cɛ ka taa olu bɛ t'u sen kelen kan i m'a ye grève wagati Lafiyabugu boucher ninnu kun tɛ a la wa parce que olu ka mɔgɔw y'u ka minɛnw cɛ olu kɔda maaw olu ka minɛnw cɛra a mɛnna ni bɛɛ bɛ ka minɛnw cɛ a tɔ tora yɔrɔ minnu ye fana ne bolo fɛn minnu yira olu la u ka négociation kɛcogo falen parce que i bɛ dɔ la nata nin na a bɛ k'a tigi ɲɛna ko a tɛna na wuli tuguni yɛrɛ nka ni finitigiw nana sɔgɔmada joona fɛ e min yɛrɛ y'a f'u ɲɛna e yɛrɛ tɛ se ka na foyi wɛrɛ kɛ u ye tuguni donc u k'a lajɛ u ka kibaruya ɲɛnama di u ka tɔndenw ma a baara ale kɔnɔna na maa minnu ye sanayɛlɛ kalan kɛ wolomasiri tabaw olu ka gun kan nin waati in na n'o ye promotion fɔlɔ ye état major de force de sécurité polisilaka minnu tun b'a la Amara u taar'u ka jala yira polisi ɲɛmaaba la n'o ye commissaire général de brigade de police Sulemani Traoré ye a y'u bisimila koyi commissaire minnu filɛ nin sa n'u olu bɔra état major de la sécurité du Mali kɔnɔna na ni o y'a maa fɔlɔw ye u nana ka n'u ka jɔnjɔnw yira polisi ɲɛmaaba la k'a yira k'a fɔ sa k'olu kɔni filɛ nin ye an ye attestation sɔrɔ an ka kalan kun cɛra an fana kɛra maa mafalenw ye bi polisi kɔnɔna na ɲɛmaa y'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la kalan kɛcogo ɲuman na ka tila k'a yira u la tuguni ko sisan kɔni ko doni dar'u kan dɛ Amara ko doniba de b'u kunna nin waati in na sabula ɲɛmaaya jɔyɔrɔ o kɔrɔ k'i ka kɛ maaw olu numinɛkala ye i ka kɛ maa ye maa min bɛ se ka tilennenya ni laadiriya baara kɛ i ye polisi ɲɛnama i ka se ka o baara kɛ général de brigade de police n'o ye Sulemani Traoré n'ale yɛrɛ polisi directeur général ba ye a ko k'u filɛ ka minɛn minnu sɔrɔ nin ye u filɛ nin ka jala minnu sɔrɔ nin ye sɛbɛn minnu dɔnlen filɛ ma n'o b'u lakodɔn k'o y'u ka baara daminɛ ko kurakura de ye tuguni koyi ko sabula faso kanu faso jɔ ani faso baara u ka ɲɛmaa n'o o ye ministre de la sécurité ye Dawudu ale y'a ɲini u fɛ cogo min u k'u jija u ka dɔ fara a kan wa u bɛ taa jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ la faso fan o fan u ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya kɔnɔna na jamanadenw olu bɛ se ka lafiya cogo min Amara n'an bɔra yen min ye kunungo yani an ka taa yen an bɛ taa fan fɛ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na yan.
yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko min ye Sinabefu tɛ wa ale ye maakuraw sɔrɔ nka an ka kibaruya ban waati an na tila ka Sinabefu ɲɛma n'o ye Amadu Ba ye ale laseli min k'o kɛnɛ kan an na o da bɛɛ lajɛlen tulo kan mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ o ko la cogo min nka yan'o cɛ sa Amara an bɛ boli nin waati in na sa an bɛ taa an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la korokaw olu y'a yira k'a fɔ ko min ye kuranko dɛsɛ ye ko o bɛ olu fɛ yen kuran kɔni o dɛsɛ bɛ yen sabula olu ka taji banna Amara korokaw ko nin y'olu tile 5 ye énergie maaw bɛ taa ni ka segin la nka olu yɛrɛ ye min faamu o ye k'a fɔ ko kuranko kɔni u ka kuran de tigɛlen don u y'a yira sa ko dugudenw yɛrɛ k'u yɛrɛ bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa kuranko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min Burɛmu fana kuran tigɛlen don Amara nka Burɛmukaw ko olu ye min faamu dɛ taji de bannen don komi taji bannen dugudenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Burɛmu ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi k'a fɔ énergie maaw ye aw ta in anw tɛ se k'o ɲɛ han anw yɛrɛ bɛnn'a kan an bɛna cotisation kɛ ka d'aw ma nka a ka kɛ carburant ye dɛ Amara i b'a dɔn ko dɔw bɛ yen n'i y'u natɔ ye quoi i bɛ siran mais n'a ma kɛ ten fana maaw tɛ ɲɔgɔn sɛbɛ dɔn parce que jagokɛlaw ko Burɛmu kɔnɔna na olu mago bɛ ka sa bon olu tɛna se ka to mago sa la k'a sɔrɔ wari bɛ olu kun n'a ma ɲɛ ko wari b'i kun Amara i ka mago ɲɛ i bɛ fɛ ka mago ɲɛ baara mun kɛ i bɛ fɛ ka sira ɲɛ sɔrɔ o la cogo min jagoya don i k'i bolo bila i kun u ko ko olu kɔni ye juraw ye olu bɛna kun fɔlɔw di nka min ye duguden tɔw ye u bɛɛ k'a bila u kunna k'a fɔ ko baara in maa kelen ka baara tɛ dɛ dugu bɛɛ de ka baara don wa bɛɛ k'a bila i kunna fana k'a fɔ ko musaka bɔ in ko a bɛna kɛ bɛɛ lajɛlen de bɛna dɔ di a la o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min bɛ min bolo o k'i bolo don i kun Burɛmu kɔnɔna na sa ko kɛnɛ ka ɲi wari min sɔrɔla k'u t'o da fɔ fɔlɔ ko sabula min ye duguden caman ye a kun ma kɔn ka fɔ olu ye nka o kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ min ɲini o ye k'a fɔ musaka min filɛ nin ye jama ta don ni jama ye danaya da u ka min ye énergie mɔgɔw ye u k'u jija Amara a ka don a donda fɛ sabula min ye jɔrɔna min bɛ duguden ninnu na bi o de ye k'a fɔ sa musaka kɔni bɔli tɛna kɛ gɛlɛya ye nka musaka don yɔrɔ a bɛna laɲini minnu kɛra a ka se ka don sira minnu fɛ u k'u jija a ka tɛmɛ o sira fɛ yaasa olu yɛrɛ bɛ fɛ baara minnu ka kɛ ka kuran sɔrɔ cogo min u ka se ka kuran sɔrɔ ne hakili la ni nin misali in faamuna dugu caman na e ko kuranko dɛsɛ a na kɛ parce que hali korokaw filɛ nin ye olu bɛ k'u sigi ka min kɔnɔ nin ye n'o t'i sɔrɔ min bɛ sɔrɔ u t'u ɲɛsin o ma n'an bɔra Burɛmu an b'an kunda sa nin waati na Masinakaw fɛ yen kan Masina dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko basigi ni lafiya bɛ ka na nka halisa maa kelen kelenw bɛ yen jɛkulu marafatigi lakodɔnbaliw u bɛ kibaruya di olu ma dugutaa siraw dɔgɔjɔ siraw maaw bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na sa ani waati dɔw la min ye bamancɔlen ni ka wale kɛbaa ninnu Amara k'u yɛrɛ kɛra bingalikɛlaw de ye sisan koyi dugu min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Tugu n'ale bɛ Monipebugu commune kɔnɔna na u nana misi 800 o ka ca a ti sa na misi 800 ni y'o ta i ye nafolo ta k'u y'o de ta ka taa n'o ye dugudenw yɛrɛ kun bolo nin waati in na olu ka basigi ni lafiya min bɛ ka na sa o tun bɛna kɛ mɛnta ye nka u ye nin jateminɛ k'a ye k'a fɔ min ye u ka dugu yɛrɛ kɛrɛfɛdaw fɛ kɛɲɛkɛdaw fɛ denmisɛnnin minnu bɛ lakɔlɔsili kɛ olu kun kɔnna k'a f'u ye k'u k'u hakili to u yɛrɛ la koyi ko sabula ko min ye maaw ye maa minnu bɛ bin ni olu ye bingalikɛlaw ye n'o ye jɛkulu marafatigiw ye u kɔni kun nana ka na u da soforokun na a mɛnna duguden caman tun y'u ye ka sigana kɛ u la ka kibaruyaw di i b'a dɔn nin waati in na an dafɛ an ka jamana kɔnɔna na min ye wolomasiri taba olu kɔni ka kibaruya di a kɛlen don kataba 4 ye ne e y'a di n'i ma farati maa wɛrɛ ɲɛ b'i la o bɛ t'i kofɔ
Mɔnipebugu kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ nin waleya minnu fɛlen filɛ nin ye dugudenw yɛrɛ tun bɛ se ka nin bali koyi sabula kumaja maa ninnu nana ka na nin ja in da ye fo ka taa dugu yɛrɛ mɔmɔ ka t'u bolo da a ko bɛɛ lajɛlen kisɛ kan k'a dɔn k'a fɔ misiw bɛ yɔrɔ min ka tila ka bɔ ka taa ye ka taa nin taliba in kɛ k'a sɔrɔ maa ma bɔ a kalama k'o kun tɛ se ka kɛ cogo si la n'o y'a sɔrɔ dugudenw tun bɛ kibaruya di ɲɔgɔn ma wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra n'o ɲininiw fɛ n'u tun bɛ o baara kɛ ko nka ko an ka sigidaw la bi i farati kibaruya di la e ko e tɛna taa kibaruya nɔfɛ de Kifosokaw fɛ yen n'o o bɛ nin waati in na Yoroso mara la an mara yen fana denmisɛnninw ko olu sigira ka mɛn olu ye kɔnɔli kɛ olu ɲɛ bɛ min na u k'u fara ɲɔgɔn kan u ka gudɔrɔn sira min bɛ ni sanji taara n'a ye komi san famana ka na sisan u yɛrɛ wulikajɔ boloda min ye Lobenge Kifosokaw ye u ye denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen wele dɔgɔkun tɛmɛnen kibaruya min dar'u tulo kan k'u b'o dɔn wa ko bɛɛ ka na u ka jɛ u ka siraba kelen min bɛ yen ni o bɛ taa u ka dugu siraw bɛɛ lajɛlen kan u ka na u ka jɛ ka o larawulili baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an mara o de hukumu kɔnɔna na sa k'u kɔni y'a ɲini bɛɛ fɛ maa maa bɛ yen n'o o bɛ u ka dugu ninnu kɔnɔna na olu ka se ka wulikajɔ kɛ yaasa min ye u ka dugu sira ye ale bɛ se ka dilan cogo min u ye a fɔ Yoroso cercle ɲɛmaaw ye ka kibaruya di bɛɛ lajɛlen ma sabula n'i bɛ sirada n'i bɛ baaraba kɛ i k'a ɲɛfɔ ko sanji kɔni ye olu ka sira min tiɲɛ n'o o bɛ taa ni dugudenw ye foire u ka sugu kɛnɛw kan Kifoso sugu kɛnɛ kan k'u bɛna na baara kɛ koyi k'u yɛrɛ de bɛna na wulikajɔ kɛ sifinw olu de bɛna na baara kɛ yaasa cogoya min na u ka dugu ale bɛ se ka lafiya cogo min amara n'an bɔra yen an bɛ taa Laginɛkaw fɛ yen Seko ni Dɔnko tigilamaw ka jɛkulu min sigilen don sa o ye siɲɛ 7nan n'anw yɛrɛ ka Segu Mamu Dafebo ɲɛmaaya la bi farafinna tɔgɔ la olu bɛ ɲɔgɔn yela ye minisiri min bɛ Ginekaw ka Seko ni Dɔnko kunna min ye jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ musakabaw di sa yaasa Seko ni Dɔnko ka se ka yiriwa ka taa fara farafinna den minnu bɛ nanzaralakaw fɛ yen n'olu bɛ Seko ni Dɔnko kɛ olu bɛɛ lajɛlen amara u y'u wasa don Segukaw ka kɔrɛ la koyi n'o ye kɔrɛ Ari ye a nɛɛmaba o tɛ Mamu Dafe sawa ale baaraw kɔni kurumo karili kɛ kunu Ginekaw fɛ yen jɛrɛ in kɛnɛ kan san nataw kɔnɔna na sa musaka minnu bɛna kɛ ka baara kɛ Seko ni Dɔnko ta nasira la Mamu Dafe a kelen tɛ kɛnɛ kan ye a n'a ka kalanden dɔ bɛ yen n'o ye Atayɛri Mayiga ye o fana bɛ a kɛnɛ kan baara in kɛkun ye mun ye yaasa Seko ni Dɔnko baara minnu kan ka kɛ san nataw la olu ka se ka don bɛrɛ la bɛrɛ min na ni bɛɛ lajɛlen min na se ka i tafa ani nafa dɔn a la yaasa min ye Seko ni Dɔnko tigilamaw ye olu yɛrɛ kana kɛ bolokɔfɛ fɛn ye baara in ko a bɛ to sen na sa fo nin kalo in tubabukalo kura tɛ sa wa nin kalo in sara ka ban amara anw ye a fɔ kunnafoni daminɛ la k'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga ale kɔni kun taara ale ni ministre bisimilali ye tali kɛ mun na amara o ye k'a yira sa k'a fɔ kalanko ale bɛna kɛ cogo di ministre kun bilara baara la premier ministre fɛ k'a yira k'a fɔ sa k'u ka taga kalanso lajɛ kalanso minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'a ko bɛ cogo di kalanso joli bɛ yen kalanso joli bɛ yen ni ji bɛ o kɔnɔ kalanso joli bɛ yen baara bɛ se ka k'o kɔnɔ maaw ni sigilen don yɔrɔ minnu na u bɔra wa u ma bɔ wa yaasa ale ka se ka taa kɔmasegi baara o kɛ jamanakuntigi ye sini conseil des ministres la yaasa sa an ka se ka an ta na an bila dɔn kalanta dati a fɔli n'o ye novembre kalo tile 4 ye a ka fɔ bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya k'a dɔn ala kari cogo min o baara o senfɛ sa minisiri min bɛ yen n'o bɛ kalanko kunna n'o ye docteur Amadu Sisabane ale kɔni ye ale ye kuma ta ye kɛlen ka kuma ta ye sa ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko ekɔliso minnu bɛ yen bi n'o y'a sɔrɔ maaw tun bɛ 100 ani kɔ kɔnɔna na bi a bɛ se k'a fɔ ko tare sabula kalanso foyi tɛ yen bi jiko ye maa minnu sɔrɔ n'u olu sigilen don kalanso kɔnɔna na kalanso dɔw fana bɛ yen maa tɛ se ka sigi olu kɔnɔna na k'a sababuya kɛ ji kɔni sigilen don ye mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka don amara kuma tɛ ko ka taa maa bila ye ko yanni sanji ka jigin minisiri ko ekɔliso min bɛ yen bi n'olu labɛnnen don ni kalan bɛ se ka k'o kɔnɔ amara o ka ca ni mun bɛ yen ni kalan tɛ se ka kɛ o kɔnɔ hukumu kɔnɔna na sa ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement général de division Ablaye Mayiga ale ye kuma ta a ko nin waati laban in na olu ye kalanso yaala koyi monsieur le premier ministre i yɛrɛ y'a ɲini an fɛ cogo min an ye Bamakɔ tila 2 ye anw ministre 3 anw ye Kinifɛ Kama ta ministre 5 ɲɔgɔnna olu taara bakɔfɛla la
bɛɛ lajɛlen ye munumunu salo kɛ ka taa don ekɔliso ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maaw tun bɛ yɔrɔ min u taara olu bɛɛ lajɛlen lajɛ sɛgɛsɛgɛliw ni lajɛliw senfɛ a yera k'a fɔ nin waati in na ministre d'État ka kuma na maa minnu tun bɛ kalansow kɔnɔ Amara ko olu bɔra olu bɛ se ka sigi yɔrɔ minnu na dɔw bɛ olu bɛ se ka taa bila yɔrɔ wɛrɛ fɛɛrɛw tigɛra mairies kɔnɔnaw la nka dɔw bɛ Amara ko fo guwa ka jɔ olu ye ministre d'État a ka kuma kɔnɔna na ko baara min kɛra Bamakɔ yan ko ale y'a yamaruya a ka gouverneur fɛ a ka préfet ni sous-préfet Amara u ka jigi jamana fana kɔnɔna na u ka kalansow ka t'u lajɛ min ye Ablaye Mayiga ye a ko baara fana kɛra ale ka gouverneur a ka préfet sous-préfet minnu bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ye kimɛli kɛ a ye kimɛli min y'a to nin waati laban in na a sera k'a dɔn k'a fɔ ekɔlisow bɛ cogo min na Amara dɛ i ɲɛ b'a la jamana kɔnɔna ekɔlisow olu caman labɛnnen don han olu caman bɛ bi olu bɛ se ka kalansow ekɔlidenw olu bɛ se ka olu bisimila bi o hukumu kɔnɔna na sa min ye ministre d'État ye a ko premier ministre ma ko baara filɛ nin ye i y'an bila min na o kɔfɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu ye lakanako ta fanfɛla ye ani minnu bɛ yen n'olu ye musow ka ministre so ye ka taa se kɛnɛya ministre ko ma olu fana bɛna se ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ni maa ninnu minnu bɔlen filɛ nin Amara sabula u tɛ fili ka taa ten dɛ u bɛna jate minɛ de k'a lajɛ u bɛ se ka latɔbɔtɔ cogo min na ani fana u fana bɛ se ka ɲɛjɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na gouvernement ale kɛrɛfɛ ka to a ka dɛmɛ kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko o kɔni baaraw de bɛ sen na min ye premier ministre ye a ko a kɛlen ka bɛɛ lamɛn tuma min na sa ko nin waati laban in na ko a bɛna n'a lajɛ sini octobre novembre kalo tile 4 tɛ wa ntɛnɛn nata ye ko jaratigɛli bɛ bi de bolo dɛ Amara président olu ye baara min kɛ olu fana bɛ taa yira président na Asimi de bɛna fɔ sisan sini bisa kɛ ni école bɛ ta le 4 novembre walima n'a tɛ ta nka baara min kɔni kɛra fo ka se nin yɔrɔ in ma o b'a yira ko école ko a bɛ se ka ta le 4 novembre olu bɛna t'o baara de yira jamanakuntigi la ni jamanakuntigi y'a min fɔ parce que ale fana n'a ka fɛɛrɛw don a fana ka kunnafoniw b'a bolo gouvernement jiginna ka baara kɛ kɛnɛ kan sa Amara dɛ fo ka je le répète tɔ fasa école ko in y'a sɛbɛkɔrɔ sɛgɛ dɛ ale ministre de l'éducation ne y'a fɔ a ɲɛna a mɛnna o Amara anw ye kalo joli kɛ an y'a fɔ cɛ na k'a ka bɔ ka yaala sisan ministre yɛrɛ bɛɛ ma bɔ ka yaala ni u yɛrɛ ma taa k'o tiɲɛ ye u ma jo d'anw ma an bɛ segin ka taa Sinabefu la Sinabefu maaw olu ye Total Mali n'o ye taji feere yɔrɔ ye o lafasajɛkulu bɛɛ lajɛlen u y'u ka kasa cɛ ka taa don Sinabefu kɔnɔna na Amadu Ba kunu u ye barosigi kɛ barosigi min senfɛ ale ye laseli kɛ ka kɛɲɛ ni maa ninnu kunbɛli ye an k'a ka laseli an ka jɛ ka o lamɛn ka Total baarakɛlaw bɛɛ fo k'u fo parce que billet donba de y'an bolo donba mun don billet don kɛrɛnkɛrɛnnen don mun na Total baarakɛlaw y'a fɔ k'a fɔ ko bi u bɛ INTM de la ani Sinabef u tun bɛ yɔrɔ min u bɔra o yɔrɔ la wa o tɛ comité syndical dɔrɔn ka kumakan ye baarakɛlaw bɛɛ de y'a signé pétition o mɔgɔ tɛ mun ma signé k'a fɔ ko bi aw bɛɛ bɛ Sinabef INTM na k'aw fo o la mun na parce que an bɛɛ bɛ kulu kelen de kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ bi in na Total dɔrɔn tɛ Sinabef la Total de tun bɛ kɔfɛ yɛrɛ Shell baarakɛlaw bɛɛ bɛ Sinabef de la Oryx baarakɛlaw bɛɛ bɛ Sinabef la n bɛ n da maga GPP de la Ola baarakɛlaw bɛɛ bɛ Sinabef la a kun tɔ tora Total de Sarwal olu fana bɛ Sinabef la a kun tɔ tora Total de Total fana pompisiw bɛɛ tun bɛ Sinabef la kɔrɔlen ani gérant olu bɛɛ tun bɛ Sinabef la a kun tɔ ye aw de ye aw nana aw na yɔrɔ la aw nana aw ka du kɔnɔ Sinabef y'aw ka du de ye kɔnɔkulu o de bɛ bi fɔ an bɛ ko o ko la n'a diyara n ye an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka don jɛkulu kelen kɔnɔ n'a ma diya n ye an k'a kɛ ten n'an m'a kɛ ten an b'a k'an yɛrɛ la n'an m'a kɛ ten a bɛ na ni degun ye jamana ma a bɛ na ni degun ye baarakɛyɔrɔ ma a bɛ na ni degun ye baarakɛlaw ye parce que interlocuteur bɛ na caya an y'a ye préavis caman kun bɛ yen depuis à partir des années 94 depuis syndicat cayara préavis mun bɛ gérer ministère du travail fɛ a ka ca ni kɛmɛ ni kɔ ye
plus de 1000 préavis de grève parce que organisation Tchayara follow kunteun donc an bolo di nyogama an herebo de kononana jamana ga herebo de kononana o follow kaw fola flana o total tagat choy atebe buyama ka kono karama ka kono mote sekanna ka ini barakela o be nyonga alni dunaye ka vokawe sandama ke nyon fe ebi den ko tiento ka ko tien ka vokibi denga taka kasoro mo shima bo kalama o te bunya aw ga deje kumbe fe ko de ke o te ben o te sika ben o te ben angonima donc anko ko o fango dénoncer ani société kura mumbe nale hali ka foko aya na ngan siganga kuma anga ben fin do kon o shima sika ke ante baganyo ante minem fanaye société konnana munu be fere société fait anya adama deunde adama deun ni fin do bina suma akanga horoya konnana iku lasiki ka fin do funyana ka fo a karisa ande be nyogon kan ande jera nyogon fe nin ko be sena je pense que o haklima be ka bara chugoy mais o de make o tibe o follow flana unana société era munana total 100 total a faire société mouma o société yere total actionnaire o société konnana o te ga yoro feri yere ma ambo de hukumu konnana même si société béninois do d'état do amma kuma jugume akan follow mais anacho o manja parce que ni bena yoro la akankan ika mogo lasigi ini munu bena barake ka fu nyana ko bon awga ke ukumbe amese ku don bala chugum ou bien nin degun do bankan amese ka laje nyoron fe o shimake donc processus abe jodi abe jo fo anu kaseka kuma olukan anga ben baragala uka hake baragala uka uka bara ukana chien ani société nanana mogo munu be posu mununa ka vo kibe nani mogo ko gan ku lu remplacer olu fana tese ka ket atike atiben anga sariya ira ti jenui donc olu fanga sigi anu lu anga kuma olu kan nan bena la fereli abenyana bo chuga were la ka tora makeni kele amakeni woyo mais nia e bibi na nana kan sigi yanno hamido de banka unana antu na chugodo do imbe kataka antu taka kandon donc okun kono na tebe fanga a dénoncer de ambo de sigika fola yanno à travers ce point de presse et dire vous avez les manivelles about de boulot na uko DG te chiambi ate chiambi fonna majana sino ate chiambi ma c'est sitting maire parce que je crois que les camarades en sitting de kumbolo dalendo amba fanya na de ante feka ye antuguni au kelente blen koy au kelente blen les gérants les pompistes ani au angambolo di nyogama wallahi na ko kati client be al nabi en suina be wa parce que fin be boyan de qu'on a la confiance ce n'est pas une agression ce n'est pas de la violence mais il y a des choses qu'un homme dans sa dignité n'acceptera pas. Au début, le comité, il ne l'a jamais reçu. C'est DG, je le connais. Il n'a jamais reçu le comité syndical. Mais il a reçu le comité des pompistes. Hein. Il les a reçus plusieurs fois. J'étais dans la délégation. Même les pompistes, il ne voulait pas les recevoir. C'est quand les pompistes sont allés en grève, il a vu leur capacité de nuisance. On s'est assis, on a discuté. Au début, il disait Aïwa, nous Amadou Ba Mangaye, Sinabefu, le secrétaire général, UNTM secrétaire général adjoint, Amafo, Anaka, syndicat Maubela Jele, Adama Sidibé, chargé de communication, Kamboufo, Tonengurao, Ko Ulu Nana, Ugaton, Alekonana, Ameanga Kunafonu Kuncha, radio partenaire Munu Solano, Anna Malikona, Ani Malikoka, Munu Fanabanta, Faumbela Jele Fe.
k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn Seydou Sangare dugutigiw ka ɲɛmaa Bamako an b'a fo k'aw waleɲuman dɔn Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ ale kɔ Bayiba mairie du district kɔnɔna na min ye maraka Samakɛ ye an b'a fɔ Imam Kurube Jara Seydou Kurube Jara k'ale fana fo colonel Siri Lamine Traoré ale bɛ Ezo la Bamanan an ka foli bɛ s'a ma Tchorno Oumar As Diallo monsieur le ministre des génies k'an ka foli bɛ s'a ma Boyina Babi an tɛ ɲinɛ ale kɔ fiyewu nin waati in na Menakakaw fɛ yen ka papa fana fo n'o o ye Sidi Khalil Haidara DA ye Menaka Ibrahim Tungara k'ale fo Fransikaw fɛ Gawusu Traoré fana bɛ Fransi Sori Sako ale bɛ Canada Issa Konate o bɛ États-Unis Lucas Dakono fana bɛ États-Unis min ye Jaba Sidibe ye an bɛ Salakaw ka sigi la ale bɛ Bamako ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn colonel Assa Badialo Touré madame le ministre an b'a fo santé Siriman Bacili monsieur le maire commune 4 la k'a fana fo min ye Bayi Jakite ka taa Sabla Ɲagate ma ale bɛ Fransi an tɛ ɲinɛ fiyewu Madina Jarakɔ ale bɛ Atlantakaw fɛ a n'a balimakɛ Sidi Babi o ye douanier ye Bamako ya Ibrahima Sako k'ale fo Dakarkaw fɛ ani Papis Diallo fana bɛ Dakar Amadou Gassama an b'ale fo domaine kɔnɔna na min ye Jankuba ye Bako n'a ka baarakɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Suguba kɔnɔna na ka Raphaël Mungoro fo min ye Abdurahmane Jakite ka taa se Amadou Sanogo ma sa olu bɛ bureau des enquêtes la douane kɔnɔna na min ye Amadou Sanogo ye ale ka ɲɛmaaba ye an ka foli bɛ s'ale ma bureau des enquêtes la douane kɔnɔna na Modibo Daɲo INPS la Tata Fofana ale ye sigira wɔrɔnan INPS ɲɛmaaba ye an ka foli bɛ se ale ma Amara Nun Keta an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka prop fana fo k'a kamara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo sa bi ta k'o jɔ yan n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an nana aw sɔrɔ a ka tile hɛrɛ caya ka sababu ɲuman k'a ye Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana no o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye no o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9000 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew